Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fili de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da aw ɲɛ, min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayaf la, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mali denmisɛnninw, kalandenw, siniɲɛsigi ɲɛsigibaw, sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi. San 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen, bi bi in na, min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye, ale nana n'o ka na i coko bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la, université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi, a fɔ ko min ye Agri-Sup ye. Agri-Sup ale fɛ yen, kalan ale bɛ kɛ licence la, master ale ni doctorat, aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka ekɔli karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ ani sɛnɛ dɔnbaa ŋanaw sini sɛnɛ ɲɛsigibaaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen AgroSup ale ko ko kalanninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na AgroSup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sannayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko AgroSup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalikan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaaw o dɔnbaaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotuba-kaw fɛ yen AgroSup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye téléphone sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paie kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka telefɔni ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale tile 27 ye bi ye san 2026 falaye kunun tun tɛ sunkalo makɔnɔ ye sa nka kunun kɔɲɔw cayara bamakɔ dɛ fo ka circulation bloquer n bɛ dugawu kɛ ala ka furu bɛɛ lajɛlen ni si bɛn an yɛrɛ ka lamɔden musoman dɔ tun b'a la o ta kɛra kalaban jani yɛrɛ dala ya falaye komi kɔrɔkɛw sirannen don ka muso filanan ta an dɔgɔnin fuseni fuseni kulubali ale taara n'an b'a fɔ ma ko fuseniba ale ye filanan ta kunun ko komi anw ye kɔrɔkɛ fugaru ye an k'a k'a jija an k'ala ka furu ni si bɛn bakari kulubali madu kulubali alu kulubali kulubalilakaw ka denbaya buwa kulubali fɛ yen fuseni u dɔgɔkɛ ale ye filanan ta kunun ɔ an sigiɲɔgɔn dɔ fana denmuso fana ka furusiri tun bɛ falaye ani duba fana na kelen tun bɛ yen yɔrɔ kɔni a ko cayara o la kunun an ni maaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka furu ninnu bɛɛ lajɛlen ni si bɛn sɔgɔmada in na an bɔra sisan min ye ka shɔ dɔ daji falaye abu ka denkunli abu tarawele jeune pétrolier ale ka denkunli tun bɛ bi sɔgɔmada in na an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan an ye shɔ kɛ fɛn sugu bɛɛ falaye sugu sugu kɛra abu tarawele kasim tarawele nka sedu jara fana tun bɛ aéroport dɛ kabi kelen sedu jara tun bɛ yen min ye mɔnzɔn bakari ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kulubalilaka bɛɛ tun bɛ yen abu den tɔgɔ ye modibo a y'a tɔgɔ da a ka patron na n'o ye moro yara ye an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo k'a na k'an diya k'a bugu a dɔgɔ ye sɔgɔmada in na falaye. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka taa se ɲɔnɔ mara kɔnɔna na, Jabali, Masina ni Kidali, an n'an da don o la. Yirituru Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, denfaya k'o ta k'o di général d'armée Asimi ma, o baaraw kurunbonkarila Bamakɔ yan, pionniers ka palɛba kɔnɔna na. Mali Maroc bolodi ɲɔgɔnma, Abdoulaye Diop ko taara sira min fɛ, ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna bamanankan na. Dugutigiw ka tali sariya t'a ɲɛnabɔ tuguni Falaye ko k'a kɛ ni laada ye, conseil des ministres ye dɔ fɔ o la. Sɔrɔ min bɛ kɛ, sanni min bɛ kɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la, n'o ye sɔrɔdasi minɛnw sanni ye Falaye, minɛn dɔw tun bɛ yen, olu kun tɔgɔ t'a la, ko ka olu fana don o la, o sariya fana falenna. Conseil des ministres ale ko fana ko min ye sifinw ka ntolatan bɛ n'a fɔ ma ko biennale sportive, ko k'o lasegin ka na fana. Kulukorokaw musow ani den ni denbaya minisiri tun bɛ taama na olu fɛ yen Falaye, u ko minisiri ma k'a ka na ni ji ye. Kulukoro musow ko ka na ni ji ye, u ka kin 11 ko ka na ni ji ye yen. Ɔ, n'Ala sɔnna a ma, an ka ntolacila musomanw, bolola ntolacila musomanw, n'o ye basket ye Falaye, olu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan. O bɛ taa kɛ Allemagnekaw fɛ yen septembre kalo nata in, o tile 4 ka taa bila a tile 13 la. An ka maaw ye labɛn kɛ, conférence de presse kɛra. Jean Claude Sidibe, ni ale ye fédération basket ɲɛmaa ye, minisiri kɔrɔ don, ale ye min fɔ, an na dɔ da maaw tulo kan o la. Ɛɛ, fédération malienne de football Falaye, u ye secrétaire général kura ta, a tɔgɔ ye ko Aba Mamani. Ale kɔni, tiɲɛ na, sɔsɔna t'ale ka choix la. Ale bɛ baara in dɔn kosɛbɛ fédération kɔnɔna, a b'a ko ɲɛdɔn. Ayiwa, aw ka coupe d'Afrique min taara Maroc Falaye, k'a kiiri ye octobre kalo tile 8 ye dɛ, TAS fɛ tɛ farikolo ɲɛnajɛ kiiriso min sigilen don Suissekaw fɛ yen, k'u bɛna o jaabi di. Kɔkan kibaruyaw b'an bolo, ani an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruya, an n'olu kɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen dafa. Sedu Sako, an b'a fo, Jalafara maire, a n'a limanaw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen Falaye. Inspecteur Sango, jeli Sango, Beyidi Jabate, an b'a fo Segukaw fɛ, Segu jelikuntigi, n'o ye Koyita ye, k'ale fana fo. Musa Jabate, an b'a fo Recotrade a ɲɛmaaba, n'o ye Moctar Kiki Kone, k'a fo. An yɛrɛ kɔrɔkɛ Amadu Dagama Sa, k'a fana fo. Jaba Sidibe, an b'a fana fo yan sɔgɔmada in na Falaye. An tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ, monsieur le maire, ka Amadu Gasama fo domaine kɔnɔ, Bayiba mairie du district kɔnɔna na, ani mairie du district baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'o fo Bayiba ale sababuya la. Sori Kɛmɛso a n'a ka baarakɛlaw, k'a daminɛ Titibugu la ka taa se fo Maninkalakaw fɛ yen ma, ani ka na se ACI kɔnɔna na, k'an b'a fo nin waati in na. Sori yɛlɛmalen don kungo la pewu. Ayiwa Falaye, an bɛ Numusa fana fo Yanfoyilakaw fɛ yen, Amadu Kuyate n'a balimakɛ, n'o ye Bakari Kuyate, k'olu fana bɛɛ lajɛlen fo Yanfoyilakaw fɛ yen, ka Yanfoyila bɛɛ lajɛlen fo Numusa ale sababuya la. Sɔgɔmada in na, nin ye an donkan ye, le jeune Cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo, an tɛ ɲinɛ a kɔ, monsieur le ministre, k'an ka foli bɛ s'a fana ma don o don k'an lamɛn. Dɔgɔkun timɛko ɲuman, Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma, si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, basigi ni lafiya, sɔrɔ ani kɛnɛya, Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura. Nin ye an donkan ye, Ana Jarabiya, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. Falaye ko ŋunan bɛ kun disiba de la dɛ, nka ni binkɛnɛ jeni ma ban, ntɔn man ka taa ntɔn sanga fo Falaye. Niger jamanakuntigi général d'armée Abdourahamane Tiani, ale bɔra ka kuma lakali Falaye u ka télévision soba sanfɛ. Faransi jamanakuntigi, a y'o tendegelema kosɛbɛ k'a ɲini farafinnadenw fɛ u ka wuli k'u jɔ, k'u cɛ siri, k'u ɲɛ yɛlɛ. Waleya minnu bɛ kunmasuli lase an ma, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la. Général Abdourahamane Tiani, a donna womisɛnw fana na ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni binkanni min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 san 2026. Tiani ka kuma na, a ko binkanni min taara ka ɲɛsin Mali ma, bɔyɔrɔ saba b'a la, farafinna jamanaw olu ye dɛmɛni kɛ nin ko in na. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bɔyɔrɔ fɔlɔ, kɛlɛkɛcɛ fɔlɔ minnu bɔra, olu bɔra Benɛnkaw fɛ yen ka na olu Niger yɛrɛ ka Gourma k'o cɛ ci ka tɛmɛ Burkina fɛ ka na se nin yɔrɔ in na. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu filanan, o kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkinakaw fɛ yen ka na tɛmɛ sa fo min ye u ni u nana se yɔrɔ min na, olu ni minnu bɔra Benin, olu fana ye ɲɔgɔn kamaru. A ko ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ u taara bin Gawo kan. i n'a fɔ olu jɛkulu de taara bin min ye Sevare kan. Ko sabanan, n'o ye banbaanciwale kɛbaa nana binkanni min kɛ anw fɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen, k'a maa sabanan bɔra Moritanikaw fɛ yen. Min ye Abudramani Cani ka kuma na, a ko ko dogona tɛ min na pewu, k'o ye k'a jira sa k'a fɔ ko belebeleba fana bɔra Kɔnɔwarikaw fɛ yen, ko sabula bi sigana t'a la fiyewu, Kɔnɔwarikaw fɛ yen kungokolon fantanbada dɔ bɛ yen, banbaanciwale kɛbaa olu bɛ ka dege kalan na yen. Min ye a y'a jira ko maa si tɛ se k'ale sɔsɔ, ko sabula Ikɛrɛnika minnu bɛ k'u dege kalan na, u bɛ sɛbɛnw sɔrɔ maa min fɛ n'o ye visa ye, o ye nansarala jamana dɔ ye k'a b'i da de o tɔgɔ kan, ko o de bɛ jamana baara d'u ma, wa u taa yɔrɔ k'o ye Côte d'Ivoire ye, k'u bɛna min ye turisiya la yen. A k'u bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kungo min kɔnɔ Kɔdiwarikaw fɛ, k'a tɔgɔ ko Yeli, Yelikaw fɛ yen Côte d'Ivoire. Min ye banbaanciwale kɛbaaw ye, Cani y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni u ka labɛnw kɛra yen. A ko min ye Moritani ta ye, o dogolen tɛ maa si la, sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabi bi tɛ, Ukraine maramatigi fɔlɔ u bɛɛ lajɛlen taara u ka labɛnw kɛ yen ka maa ninnu dege fɛn caman na yen. Min ye Abudramani Cani ka kuma kɔnɔna na, a ko ale bɔra ka nin dugu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ nin ye, Faransi ka kɛlɛkɛcɛw b'a kɔnɔ, Faransi ka renseignement mɔgɔw b'a kɔnɔ, ko sɔsɔli yɛrɛ tɛ a la, maa si tɛ se k'ale sɔsɔ. K'a bɛ se ka kɛ wulikajɔ ninnu bɛ kɛ ka kɛ ni duguden dɔw t'a kalama, ko nka k'u ka jamana ɲɛmaaw b'a kalama bi, u b'a kalama sini, ko waleya min tara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25, ko binkanni min kɛra yɔrɔ 8 fo yɔrɔ 7 fo yɔrɔ 8, ko a binkanni ko Faransi bolo b'a kɔfɛ bi, a bolo b'a kɔfɛ sini. Ko wa fana k'a bɛ min fɔ maaw ye Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Faransi a dagayɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko 43e BIMA, ko mars kalo tile 30 san 2026, ko min ye kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛ yen, olu ye kalan kɛra olu kunna yen drone kamikaze ani maramafɛn cɛjugu olu la baarali la, ko wa k'o kelenw o de bɛna binkanni ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ma. A ko ko Emmanuel Macron ko bi bi na ko ale ma da la n'o y'a sɔrɔ maa min don n'a a n'a kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ, k'olu bɛ fadenya min na, fadenya jugu de talen don ka ɲɛsin olu ma, wa min ye juguya kun kelen ye, Faransi kɛlen don k'o de ta k'o ɲɛsin olu ma. Ko wa ko a b'a fɔ fana ko min ye farafinnakaw kan ka min bila u kun na, ko teri tɛ Faransi la dɛ, Faransi b'a ka nafa de nɔfɛ. Ko De Gaulle y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn, ko ni maa min kɔni ko k'i ye Faransi teri ye ka ɲinɛ De Gaulle ka nin kuma in kɔ, ko k'a fɔ ko teri tɛ Faransi la, k'e ma foyi faamu. Abudramani Cani ko fana ko min ye maaw ye, maa minnu bɛ bi n'o ye farafinnakaw ye, u kan k'u hakili sigi, u kan k'u ɲɛmajɔ, u kan ka lakɔlɔsili kɛ binkanni min tara ka ɲɛsin Mali ma, yaasa ka se k'a sinsin kosɛbɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen, Bingerville u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Kakoro, Kakorokaw fɛ yen, ko min ye n'a ye maa min diya i ka taa o sɔrɔdasiw dagayɔrɔ registre ta k'a lajɛ, k'a daminɛ avril kalo tile 15 la ka na se a tile 22 ma, ko n'o y'a sɔrɔ minɛnw cɛra ka bɔ o camp in kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la. Ko nka ko maaw bɛna mun fɔ, ko olu bɛ ka mun fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye, ko yaasa ka se ka ko in don Kɔdiwari sɔrɔdasiw kun ma, k'a fɔr'u ɲɛna de ko min ye Burukina ye k'o bɛna bin u kan. O kɛlen k'u y'o de kɛ ka kojugu maamu yaasa ka se ka na wulikajɔ k'ale boloda Mali kɔnɔna na ni minɛnw ye. A ko Mali, Burukina, Niger, min ye Faransi ye, u bɛ k'a laɲini k'a dafirili kɛ, ko daluyaw b'u bolo, daluya minnu b'a jira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔnyew kɛra, dolari wari miliyɔn caman dira, ko wa ko n'olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ don o don k'u ka daluya k'u bɛ bɔ n'o ye kɛnɛ kan, ko sabula ko nin bɛɛ lajɛlen na ko dɔw bɛna fɔ ko nkalon don, ko wa ko a daluya jɛlenw ko o b'u bolo. A ko bi min ye AES jamanaw ye, u ni nansaralakaw de bɛ ɲɔgɔn na, sabula waleya fɛn fɛn tila ka kɛ nin diɲɛ b'a kalama, diɲɛ da delen don. Min ye farajɛla jamanaw ye, n'o ye Union européenne maaw ye, u b'a kalama, u bɛ ka Macron to yen a ka nin waleya ta jugu ta ka ɲɛsin olu ma. Ko wa ko min ye nin ko in ye, ko olu yɛrɛ fana tɛna to sigilen tuguni. Farafinnadenw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ u faali tɛ foyi tiɲɛ nansaralakaw ye, n'u ka nafa bɛ sɔrɔ a la. Abudramani Cani ka kuma kɔnɔna na, a ko nin ye nin ko ninnu kɔni nɔgɔyalen ye pewu, k'a bɛ segin a kan ko k'a fɔ bɛɛ ye, k'a fɔ Niger jamanadenw ye, k'a fɔ AES jamanadenw ye, ko waleya min filɛ senna nin ye, ko kɛlɛ min don, ko donjan kɛlɛ don, fadenya min don, donjan fadenya don. Ko sabula ni a bɛ maa min ɲɛna ko ninnu bɛna hakili sɔrɔ ko ka segin u kɔ, k'o bɛ fɔ maa ye hakili bɛ maa min yɛrɛ la kɛ, ko maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ, k'o bɛ se k'o kɛ cogo di? K'u bɛ ka banbaanciya ni walekɛbaa minnu ta bi ka nin baara ninnu kɛ nin ye, k'u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ min na. A ko ko maa dɔ bɛ yen k'o ye Marc Botenga ye, k'u ka o lamɛn. O ko nansara jamanaw ye miliyari hakɛ min fara ɲɔgɔn kan euro la ka se ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen boloda Mali kɔnɔ, sɔrɔdasi cɛ ale ni wolomasiri tabaw, olu ka wulikajɔ ni cɛsiri, o dɔrɔn de ye Mali kisi. Abudramani Cani ko ko ni maa min m'a faamu Ko min ye banbaanciwale kɛbaa maa 12,000 k'olu yɛlɛ moto kan, dɔw bɛ pick-up kan, k'u kunda Mali kan, ko a bɛ se ka kɛ jɔnni ɲɛna ko o ye misi sonyɛnen feerelen wari ye, walima sɛ feerelen wari, ko walima jaga dɔw talen fan dɔ la ko ka o wari kɛ, ko o wari tɛ se ka o kɛ. Cɛ 12,000 moto sanfɛ ani pick-up ni fɛnw sanfɛ, k'o wari kɔni ko maaw de y'o bɔ. O kɛlɛ fɛɛrɛ sigicogo k'o tɛ se ka kɛ fiyewu banbaanciwale n'u ka wale kɛbaaw ye. O la sa, ko olu ye min faamu, olu ka diɲɛnatigɛ de dulonnen don nin na. Nizɛrikaw fɛ yen, a y'a jira sa ko pankurujigi kɛnɛ bin taara ko kan, ko nka ko minnu nana bin pankurujigi kɛnɛ kan, k'olu ma foyi faamu, k'u t'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ kɛlɛ min na. Ko n'i bɛ fɛ ka tile jira maa la, a bɛ k'i bolojɔni ja seere lajɛ. Abudramani Cani ko k'i ka sɛgɛn kɛra fu ye. Ko wa ko banbaanciwale kɛbaaw binna Nizɛri pankurujigi kɛnɛ kan siɲɛ kelen, k'u ye siɲɛ filanan kɛ, k'u bɛna siɲɛ sabanan kɛ, ko sabula wulikajɔ in kɛkun ye min ye, o ye ka Makɔrɔn ni sago sɔrɔ. Makɔrɔn ni sago sɔrɔ tɛ fiyewu, sabula Faransi ka siniɲɛsigi dulonnen don min na, u bɛ k'o de ɲini Nizɛrikaw fɛ yen. Abudramani Cani ko min ye nin ko in ye, ko Makɔrɔn y'a jira k'a fɔ ko ale tɛ bɔ fanga la fiyewu ni a ma sago sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw la, n'a ma u dafiri. Kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga jaso kɛ, k'olu yalo ka bɔ yen. A ko Nizɛri y'u bu, Nizɛri b'a ka jan kɔnɔ, min ye Asimi ka taa se Ibrahim Traoré ma. K'o de la, ko ni maa min ma nin faamu dɔrɔn, k'i ma foyi faamu kɛlɛ in yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen na. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona, yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma, minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Falaye Jean Élisée Daw, ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, armée n'a dɛmɛbagaw, n'o ye irisilakaw ye, k'u ye wulikajɔ kɛ dugukoloko ale ko hukumu kɔnɔna na, n'o ye sɔrɔdasiw ka bolofara bɔ wulikajɔ dɔ ye, min ye u ni banbaanciwale kɛbaaw karila ɲɔgɔn na, u n'u dɛmɛbagaw. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, waleya in bɛɛ lajɛlen ale kɛra min ye Segu marabolo kɔnɔna na. Kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen sa k'a jira k'a fɔ ko min ye banbaanciwale kɛbaaw bolila ka t'u dogo dagayɔrɔ dɔ la, min ye cɛdenw ye, u ye goni kɛ u kan o yɔrɔ in na, Kɔnjani, Kɔngɔjaninkaw olu fɛ yen, kilomɛtiri 3 de b'a ni Sayi cɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye Segu marabolo kɔnɔna ye. Falaye, o waati kelen fana na tuguni, armée ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin Ɲɔnɔ yɛrɛ masurunna ma, kilomɛtiri 30 gosili u y'o kɛ ani sababa bɛnna. Armée a kɔni ka maa ɲiniw bɛ senna dugu ma, pankurun ale kɛlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka banbaanciwale ni juguya kɛbaa minnu bɛ yen n'olu porokotora ka bɔ nin ko ninnu na, tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo min. Jean Élisée Daw ko ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya fo, baara kɛ ko ɲuman k'o fo, dugudenw k'u wele hali bi wolomasiri tabaw k'u senkɔrɔma don don. Kunun ko armée ka wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna na dugukoloko ta nasira fɛ, Ɲɔnɔ marabolo la sa, u ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw kɛ banbaanciwale ni walekɛbaaw caman minnu tun bɛ moto kan, k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Min ye Togolokurakaw olu fɛ yen, Masina marabolo kɔnɔna na, Segu ale kafo kɔnɔna don. O la sa, ko k'a da bɛɛ lajɛlen fana tulo kan, armée ka wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra ka ɲɛsin jɛkulu marifatigiw ma, maa minnu bɛ yen n'olu ye JNIM ni FLA ye Kidali marabolo kɔnɔna na. Ninnu tun kɛlen ka t'u ka minɛnw dogo yɔrɔ min na sa, minɛnw faralen ɲɔgɔn kan, armée ye ta kɛ o fana kan. O waati kelen fana na, Jabalikaw fɛ yen, wulikajɔ kɛra sa ni fɛɛrɛ ni dabali ye. Maa dɔ kɔni tun bɛ sa, olu tun bɛ pick-up kɔnɔ ani moto, u bɛ k'u yanba. Min ye armée ye, a ye ta kɛ olu fana kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Jean Élisée Dao ko wolomasiri tabaw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri baara ale kɛcogo ɲuman, o bɛ se ka faamuya cogo min. Kunasini ko min ye wolomasiri tabaw ye, minɛnw nana ka bɔ Irisilakaw fɛ yen. A yirala sa k'a fɔ ko minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye blindéw ye, blindé minnu tɛmɛna Lome fɛ ka na Burukina cɛci, Sikaso, Buguni, ka na se Senukaw fɛ yen. Arajo Mali maaw, olu tun b'a kɛnɛ kan, u ye min sɔrɔ ja la, an ka jɛ k'o filɛ, a bɛ nansarakan na. En vue de la lutte contre le terrorisme, les forces armées maliennes et leurs partenaires stratégiques, la Russie, poursuivent leur mission avec efficacité et détermination en se renforçant régulièrement avec des équipements militaires ultra modernes pour faire face aux enjeux sécuritaires. C'est ainsi qu'un important convoi de matériel militaire russe est arrivé tôt ce samedi matin 25 juillet 2026 à Bamako. L'impressionnant convoi militaire contenant des blindés de transport de troupes, des blindés de combat, des engins du génie civil et militaire, des pièces d'artillerie, entre autres, aura fait 10 jours de trajet du port de Lomé au Togo pour Bamako, en passant par Sikasso, Bougouni, Ouéléssébougou, puis Sénou. Également, une bonne partie des armements, l'arsenal militaire, était chargé sur des transports lourds, notamment des remorques couvertes de bâches. L'arrivée de ces nouveaux équipements militaires illustre davantage la vitalité et l'efficacité des relations militaires entre le Mali et la Russie, déterminés à lutter efficacement contre le terrorisme sous toutes ses formes. Yirituruba min bɛ kɛ Mali kɔnɔ san o san, a tako 32nan baaraw kɛra Palais des Pionniers la Janginɛbugukaw, Janɛgɛlakaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais des Sports ale yɔrɔ la. Min ye sifinw ye sa, ko in kɔni ko talen don ka di olu ma yaasa u bɛ se cogo min na ka Mali fan bɛɛ lajɛlen kɛ binkɛnɛ ye, o baara de bɛ sen na. Denfaya o kun taara ka di président ma, n'o ye général d'armée Asimi ye. Ale ye maa min bila ka na sa, o ye premier ministre, o ka na sa ka se ka yiri fɔlɔ turu. O la sa, ka yamaruya di bɛɛ ma, bɛɛ k'i ka yirituru baaraw kɛ. Minisiri muso, n'o o ye ba Mariam ye, ni ale bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la, Mariam Tangara, a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin yirituru in ye, ko sanko t'a la, k'u sera ka miliyɔn 1 ba fila ba kɛmɛ fila bi naani naani ani kɛmɛ ni bi wɔɔrɔ ani naani, k'u sera k'o yirituru san 2025 kɔnɔna na. K'u ka wulikajɔ kɛkun ye min ye, ka se ka yiri miliyɔn 20 turu yanni san ale banni cɛ. Wulikajɔ in kɔni kɛkun ye min ye sa, fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, maliden bɛɛ lajɛlen ka yiri turu. Min ye PNUD maaw olu tɔgɔ la, maa min tun bɛ sa, o ye Evelyne Banba ye. Evelyne Banba, ale yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko a b'a ka dɛmɛ kurakuraya ka ɲɛsin Mali gouvernement ma nin baara in na, min b'a to sa jakungo ale na kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Premier ministre ale ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Mali gouvernement fɛ ani baara minnu kɛra ani yirituru nafa ye min sɔrɔ ka fɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. Yiriturubaliya, a kɔlɔlɔ a ma dogo mɔgɔ la. N'i ko k'a kɔlɔlɔ, cɛncɛn ka tiɲɛ nɔ, o bɛ jateminɛ, ani an ka sigida yɛrɛ, o bɛɛ tiɲɛni. Donc vraiment, o bɛɛ bɛ se ka fɔ a la. Donc o kokun kɔnɔna la, ni a ka ca ni san 30 ye. Pouvoir public an ka jamana kɔnɔna la, u ye hakilina ta ani k'u cɛsiri ka nin campagne nationale de reboisement in daminɛ. Donc nin y'a san 32nan ye. Donc vraiment, an bɛ ministre de l'Environnement n'a ka baarakɛɲɔgɔnw, k'u bɛɛ lajɛlen fo jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la. Mais baara mun don, n'i ko ko yirituru, gouvernement kelen ka baara tɛ, presse kelen ka baara tɛ. Donc vraiment, bɛɛ de ka baara don. Vraiment, fo an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Yirituru a nafa ka bon kosɛbɛ, nafa caman b'a la. Nafa min b'a la, o ye an ka sigida yɛrɛ, o bɛ se ka améliorer cogo min na, o y'a nafa dɔ ye. Ani dunkafa ka sabati, yirituru nafa b'u la kosɛbɛ. Ani san ka nali, ka dɔ fara o kan, yirituru nafa, o bɛɛ y'a nafa dɔw ye. Ani ka dɔ fara population yɛrɛ ka sɔrɔ kan. Donc vraiment, o bɛɛ y'a nafa dɔ ye. Ani kɛnɛya yɛrɛ. Donc bɛɛ bɛ se ka jateminɛ a nafa dɔ fɛ. Donc vraiment, an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka wele bila an ka population bɛɛ lajɛlen ma, hali bi k'u cɛsiri pour que ni yiritugu in, vraiment ɲinan ta, quoi que ministre de l'Environnement a fɔ, objectif mun ye ka se ka yiri 1 million, an ka se k'o turu. Vraiment, an bɛ dugawu kɛ objectif o ka se ka atteindre. Mali, Maroc, olu ye sigikafɔ belebeleba kɛ Bamakɔ kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen. A kun cɛra ni bolonɔbila sɛbɛn, n'o taara se sɛbɛn 21 ma. A bɛ tali kɛ sira caman fɛ: jiko b'a la, kuranko bɛ a la, dugujukɔrɔ nafaw, ka taa se kalanko, min ye bololabaarako bɛɛ lajɛlen. Ablaye Diop, baara in kɛra cogo min na, ale bɛ segin ka na ɲɛfɔli k'an ye, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min bamanankan na. Donc k'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw, n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye, ani Maroc jamana ɲɛmaa, n'o ye Sa Majesté le roi Mohamed VI, olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin san laban ninnu na pour que ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a lajɛ, n'an ye hakili jagabɔ kɛ, Mali ni Maroc ka baara, a ma daminɛ bi. Ne yɛrɛ y'a fɔ, mais n baara ɲɔgɔn nin fana y'a fɔ, depuis lawali, an ka jamanaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, diinɛ sira fɛ, kalan sira fɛ, jago sira fɛ, yiriwari sira fɛ, fo an ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Donc bi, an ka jamanaw bɛ continuer o baara fɛ. Maroc ni Mali fana ka teriya, a sigilen bɛ jɔsen gɛlɛnw de kan. Maroc ani Mali, an y'a yira k'a fɔ an ka jamanaw ka kelenya ani k'an ka dugukolow lakana, n'a bɛ fɔ o ma ko intégrité territoriale, ani ka lakanani nati an ka jamanaw na, o ye koba de ye an ka jamana filaw bolo. An t'a fɛ an ka jamanaw ka dilan, an tɛ fɛ mɔgɔ kana don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamanaw ko don ɲɔgɔn na. Donc an ka teriya fana sinsinnen b'o de kan. Maroc bɛ Mali dɛmɛ k'a ka kelenya sinsin, Mali fana bɛ Maroc dɛmɛ pour que k'a ka kelenya sinsin. O y'an ka baara jɔsen fanba dɔ ye. A yirala fana k'a fɔ kabini Mali transition daminɛna 2020, Maroc kɛra jamana fɔlɔw de ye minnu nana ka na k'u bolo di ma Mali ma k'an dɛmɛ. U ma na k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min na, o gɛlɛya a ɲɛ b'olu bolo, ou bien Mali kan ka baara kɛ cogo min. U nana balimaya ni teriya fɛ, k'a fɔ olu dalen b'a la, Maliyɛnw yɛrɛ, gɛlɛya kɛra cogo o cogo, u bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka bolo di ɲɔgɔn ma continuer. Donc fo ka n'an se bi bi na, an bɛ baara la an ni Maroc. A y'a ye, avril kalo tile 10, an y'a fɔ discours kɔnɔ sisan nɔ, Mali y'a bolo di Maroc ma k'a fɔ k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka Sahara ko kuma min bɛ yen nɔ, diɲɛ seleke naani jamanaw na, n'o ye Nations Unies ye, k'an b'an bolo d'u ma pour que a baara a ka se ka ɲɛnabɔ Maroc yɛrɛ ka kelenya kɔnɔ. Donc o kɛra koba ye min y'an ka jamanaw fana surunya ɲɔgɔn na ka taa fɛ kojugu. Donc nin jɛkafɔ in, n'o ye commission mixte ye, bolodi ɲɔgɔnma ye, nin nana o bɛɛ de hukumu kɔnɔ. A fan fɔlɔ, o kun ye an ka cakɛ ɲiginnaw ani jagokɛlaw, n'a bɛ fɔ o ma ko forum d'affaires. Maroc yɛrɛ, mɔgɔ min nana, a bɛ mɔgɔ 100 bɔ. An yɛrɛ fɛ, min nana, a bɛ mɔgɔ 200 bɔ. U ye sigi ka fɔ kɛ, u ye baaraw boloda, u bɛ k'a lajɛ jago sira fɛ, yiriwari sira fɛ, baara sugu bɛɛ, pour que ka se ka commerce nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra succès ba de ye. Donc baara bɛ continuer o la. An bɛ foli kɛ an ka chambre de commerce ni industrie a n'a ɲɛmaa Maju Sɛnpara ani Maroc, Confédération générale des employeurs du Maroc, des entreprises du Maroc. Olu y'o baara kɛ, o baara ɲɛna fo kana se bi. Anw yɛrɛ bɛ min na yan sisan nɔ, n'o ye nin sigikafɔ naaninan ye, o sigikafɔ bɛ bɔla k'an bɛna an bolonɔ dɔ sisan accord 21 de la an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O ye koba de ye. Accord nin bɛ toucher fɛn caman na: sɛnɛ b'a la, mɔni b'a la, lakanani b'a la, énergie, n'o ye ka courant k'o di mɔgɔw ma, énergie solaire ani énergie kɔrɔlen, ni lakanani sira fɛ, ani formation professionnelle, baara fan caman. Accord ninnu, an bɛna an bolo don la. O b'an dɛmɛ sisan nɔ, Maroc ni Mali, an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka, parce que Maroc jamana, u yiriwara ka se yɔrɔ dɔ la, anw yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ dɔ la, an bɛ se k'an baara di an bolo di ɲɔgɔn ma pour que k'o baara kɛ. An bɛ fana foli kɛ parce que Maroc nalen fana, u y'a jira k'a fɔ n jɛɲɔgɔn nin ka kuma na, Maroc b'a bolo di an ma k'an bɛ kɛlɛ min na, n'o ye jatigɛwale kɛlɛ ani terrorisme kɛlɛ, Mali b'o kɛlɛ na, k'olu bɛ Mali kɔkɔrɔma don. Donc ani ma an bɛ ka baara k'o kan parce que u bɛ k'an dɛmɛ. U y'a faamuya gɛlɛya min b'an kan, Mali gouvernement ani Mali finitigiw, u bɛ baara min na, u y'a kodɔn. U ko ko u b'an dɛmɛ o baara la, u b'u ka solidarité yira ni Mali ye, an b'o gɛlɛya min na. Donc kuma lasurunya na, nin ye k'a yira k'a fɔ bi, nin ye teriya kura de ye walelen ye an ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'an ka baara kɛ k'a lase yɔrɔ la an ma deli ka se yɔrɔ min, pour que baara nafa ka se maliyɛnw ma, a baara nafa ka se Maroc ma. Donc an ma ɲini an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ, u ka nin ko kunbɛn ni hakili ɲuman ye, u k'an dɛmɛ ni duwawu ye pour que an ka jamanaw ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali fana dayɛlɛnnen don jamana fɛn o fɛn b'an da fɛ. An bɛ fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. An kana an da don jamana wɛrɛw problème na, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka bɛn ani kelenya sigi an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc o de tun ye kuma ye. An bɛ foli lase Maroc jamana ɲɛmaa, n'o ye roi Mohamed VI ye, a ka hakili ɲuman n'a ka dɛmɛ an ka jamana fan fɛ. An b'an ka an balimakɛ yɛrɛ Nasser Bourita, an b'a fo, ani a baarakɛɲɔgɔn fɛn o fɛn nana yan nɔ k'an dɛmɛ pour que nin baara nin ka se ka kɛ ka ɲɛ. Donc aw bɛ hakɛ to, bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la. N'an bɔra Abdoulaye Diop ka baarakɛyɔrɔ la, Mali marabolo kɔnɔna, bi ɲɛfɔli bɛ ka kɛ. Premier ministre nagakɔrɔ minisiri min bɛ yen, n'o ye Mamani Nasire ye, ale ye jɛkulu sigili daminɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 23 la ka taa se tile 31 ma. Sariya sunba kura bɛ ko cogo di? Mara kamabɔli bɛ cogo di? Sigiw nana kɛ cogo di la? Min ye kalataw ye ka taa se fichier électoral ko ma, olu bɛ ka kɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna. Baara in kurunbonkarili kɛra Bamakɔ yan. Conseil des ministres ale ka lajɛ senfɛ, ale ye sariya falen, sariya min bɛ tali kɛ sugubulon sigili la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka minɛn tali ma, minɛn minnu bɛ san olu fɛ, n'o y'a sɔrɔ olu man ka da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen sa. A yirala k'a fɔ ko minɛn kuraw bɛna fara a kan yaasa u ka se ka kɛ sa. Sugubulon yɛrɛ bɛ sigi sariya min kɔnɔna na, n'o o ye marché public ye, yɛlɛma donna o la yaasa cogoya min na sɔrɔdasiw ka hakɛw tali bɛ se ka don ba la cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni majamuni ye. Conseil des ministres a ka lajɛ fana sen kan sa, a ye ordonnance dɔ ta min b'a to bi dugutigiw olu sugandili bɛna sigi an ka laadalataw nacogo la, min ye duguw kɔnɔna ye, kinw kɔnɔna na ani marabolo kɔnɔna minnu bɛ yen, n'o b'an ka jamana kɔrɔnfɛ yanfan fɛ. O ɲɛmaa sugandili bɛ kɛ laada, i n'a fɔ laada. A kun yirala sa k'a fɔ ko kalata de tun bɛ ye a la, ko o ka bɔ a la pewu. Min ye kankɔrɔsigi fana tacogo na kɛ o cogoya kelen na. Mara kamabɔli hukumu fana kɔnɔna na halisa sa, a yirala k'a fɔ min ye dugutigiw ye, olu yɛrɛ kɔni bɛna carnet, n'o ye du sɛbɛnw ye sa, k'olu baara kɛ. Dugutigi bɛɛ lajɛlen ka so drapeau ka ye a sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko sa ko faso ale kɔni ka danaya b'u kan. Min ye jɔnjɔn fana dilen don u ma, u bɛ se k'o don kan na cogo min na ka se ka baara kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kana se ka degun ta ka ɲɛsin u ma. Conseil des ministres ale ko fana ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan, fasodenɲumanya bɛ se ka lawaleya cogo min an ka kalansow kɔnɔna na san 2026, san 2027. O hukumu kɔnɔna na sa, a yirala k'a fɔ sa, min ye fasodenya baara kan ka taa taabolo naani belebeleba fɛ: maliden kura sigili, maaya ni danbe, Mali kura a jɔsen, ka taa se faso ka Ɲɛtaa kunnafoni ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalanw ye sa, kalan minnu bɛna don bɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ale ni farikolo ɲɛnajɛ, ale kɔni ye sɛbɛn in ladon. Sɛbɛn in min ye conseil des ministres ye, a jɛra n'a ye. Ale minisiri kelen a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye Mali kɔnɔna yan, fɛɛrɛ dɔ kun sigilen don sen kan sa, n'o ye ntolaci ye k'o sigi Mali ale marabolo bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a jira sa ko ɲinan ta o bɛna kɛ k'a daminɛ utikalo tile 7 ka na se tile 16 ma, n'o ye biennale ye. Biennale in yɛrɛ kun jɔra san 1983, o san ta n'o kɛra Sikasokaw fɛ yen, sabula a kun fɔlɔ o kɛra san 1979, o kɛra Segu. Min ye san 1981, o kɛra Motikaw fɛ yen. Laban min kɛra ni fɛn ma k'o kɔfɛ sa, o kɛra san 1983. Ɲɛnajɛ in a bɛna to sa min ye Bamakɔ kɔnɔna yan sa, farikolo ɲɛnajɛ taabolo 5 u bɛna o de ta. Senfa piripiri maaw b'a la, n'o ye athlétisme ye, basket b'a la, min ye balontan ye o b'a la, ale ni barita n'a bɛ f'o ma ko lutte traditionnelle ni jeu d'échec, n'o ye danbɔ ɲɔgɔnna ye, o bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Waleya in kɛkun ye sa sifinw ani Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na ka ntolatan ɲɛnamaw fana ye minnu bɛ se ka ta ka baara kɛ ka jamana ale mago ɲɛ. SECOGEC ale y'a ka kiimɛli kɛ san kiimɛli fɔlɔ. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sanji kɔni kɔlɔlɔ ye, maa 6 o de fa an ka jamana kɔnɔ, min ye maa 11 olu joginna, du n'o ye so ye o kɔni 19 o firila, maa 352 o de bɛ o du ninnu kɔnɔna na. Yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn sa, SECOGEC ye welewelemada kɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na an ka hakili to u ye kibaruya minnu di ka kɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali yɛrɛ marabolo kɔnɔna na sa, u bɛ se k'olu sigi sen kan cogo min na. Yirimajɔ polisiso ale ye wulikajɔ kɛ, min ye kɔnpolo Jara ye, Modibo Ka Jara a n'a ka dankan n'o ye Mamadi, n'an b'a wele ko Modi Ɲagate, olu ye wulikajɔ kɛ juillet kalo tile 21. Siganamaa 3 u y'u bolo da olu kan. Nin siganamaa ninnu kɔni fala ye ko ninnu ɲɛ tana ye moto yɛrɛ de ye koyi, wa min ye bolimafɛnw ye u ɲɛ tana ye o ye. Kibaruya sɔrɔlen sa, brigade mɔgɔw kɔni wulila sa k'u bolo da maa fɔlɔ min kan, o ye AB ye, san 17, IT ale ye san 27 ye, min ye OT ye ɔnzɔn Ɲagate a filila nin tɔgɔ ninnu na wa ou bien Togolalakaw de don. Aha, n y'a faamu sisan. Ɔhɔ, 38, ale bɛ ka taa Nazeya fanfɛla la dɔɔnin. Kunnafoni kunfɔlɔ y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu maa fɛn fɛn filɛ nin ye, u kɔni sigana de kɛlen la sa k'a fɔ ko moto 2 sonyɛna, u yera o la so dɔw kɔnɔna na, so minnu yɛrɛ tɛ kelen ye, Yirimajɔ Plateaulakaw olu fɛ yen. Moto ninnu sonyɛnen, u tilala ka t'u feere, sabula min ye maa sabanan bɛ yen min b'u bolo, ni a sonyɛna ka ban, ale bɛ taa bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada ka na ni musaka ye, ale fana minɛna. U bɛɛ lajɛlen nin waati na sa, finitigilakaw olu tilalen kɔ o la sa, u y'u bila min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamaw ka bolo kan. Wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko min ye polisilakaw ye, u ka polisi directeur ba ale ka haminaba de ye nin ye, n'o ye inspecteur général de police Yusu Kone. Minisiri Dawudu ni ale bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna sa, ale bɛ dɛmɛ kɛ ko k'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen fɛ, maa maa n'i ye sigana ko ye walima n'i ye ko ye ko min ma taa i jimi sira fɛ, i bɛ se ka nɛgɛjuru sira min ta sa, o ye 101. Kɔnpol Berete polisi direction ba kɔnɔna na, sɛbɛn a fa sirila ale fɛ. Marabolo ni togodaw kibaruya kɔnɔna na sa, sɛnɛ wulikajɔ bɛ fan caman fɛ bi. Kajolokaw y'a jira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na kɔni ji bɛ ka taa olu jimi sira fɛ kosɛbɛ. Kɔɔri sɛnɛnaw ye degun min sɔrɔ, u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. O y'a jira fana k'a fɔ fana ko min ye nin waati laban in kɔni na sa, min ye dugumafɛn ninnu kɔni caman ye, u bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la. Kɔɔri kɔni u kun hakilinaba bɛ min na, u t'a dɔn n'o bɛna sɔrɔ, sabula min ye dugukolo fan caman ye, kɔɔri tɛna se ka sɛnɛ o la. Buguni marabolo ni Buguni lamini bɛɛ lajɛlen fana na, min ye sɛnɛkɛlaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko ji kɔni kun sen sumayara, nka nin waati in na kaba ni tigaw olu bɛ ka bɔ kosɛbɛ. Bugunikaw yɛrɛ caman y'a jira sa k'a fɔ u kɔni bɛ dugawu kɛ sa, ji bɛ ka taa sira min fɛ, a ka se ka to o sira kelen kɔnɔna na. Min ye Kɛnparanakaw fɛ yen, ɲɔsɛnɛnaw olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ nɔgɔ kɔni sen sumayara kosɛbɛ nin waati in na. Olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ, sabula u tun ye nkamu da kuma caman yaasa nɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na don u don waati la. U kɔni sigilen don k'o kɔnɔ, nka yann'o cɛ baara fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ, olu yɛrɛ na o boloda nɔgɔko k'o kɔnɔ. Kulukorokaw fɛ yen, musow tɔgɔla don kan ka sigi sen kan juillet kalo tile 31. Minisiri min bɛ musow ka ko kunna sa, ale taara taama na Kulukorokaw fɛ, ani maakɔrɔbaw ye ɲɔgɔn ye, dugutigiw ka taa se musolakaw ma. Falaye Kulukoro musow ko ko jiko gɛlɛya de b'olu la. Olu ka kin 11, ni u sera ka forage kelen kelen jɔ o la, k'o bɛ fo olu la kosɛbɛ. Musow tɔgɔla don bɛ taa sigi u fɛ, o ka d'u ye dɛ, nka u mago bɛ ji la ka se ka u ka baaraw kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafiya ale ni basigi o kɔnɔna na cogo min na. N y'a f'i ɲɛna cogo min na sa, yirituru fana kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Segukaw fɛ yen, gouverneur ale yɛrɛ de tun bɛ kɛnɛ kan ka taa yiri kun fɔlɔ turu. Kayikaw fɛ yen, général de brigade Musa Sumare ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Kulukoro min ye Lamini Kapori, ale ma kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ, a ka directeur de cabinet o de ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. Min ye Kitakaw fɛ yen, Dawuda Mayiga ale fana y'i bila fila ni dɛmɛ la ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, a yirala k'a fɔ yirituru n'a daminɛnen filɛ nin fala ye, ale bɛ to senna sa fo utukalo waati, sabula o yirituru o baaraw de daminɛ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔkan kibaruyaw la. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Nka sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Wɔlɔfɔw fɛ yen, u ka jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye, ale min yɛrɛ kan ka na taama na an fɛ yan tile 2 in na, sibiri tɛmɛnen a y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi, n'o ye parti politique ye ko Kirayi, fasoden ɲumanw olu ka tɔn ko o don. Parti politique in kɔni bɛ ka sigi ka kɛ ni fɛn ɲɔgɔnkɔ ye sa. Usumani Sɔnko, n'ale ye Pastef ɲɛmaa ye, ale ni Jomayi Fayi ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye président kɔni ye sa, a y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna na nin tɔn in sinsin don nataw la, kalataw ni min ye wulikajɔ fɛn kan ka kɛ faso tɔgɔ la, a yɛrɛ n'a ye o kɛnɛ kan. A y'a jira sa k'a kɔni bɛna yɛlɛmaba don Senegali politique ko ta nasira fɛ. Wa min ye Jomayi Fayi ye kɛnɛ kan yen, a yɛrɛ tun bɛ yen, a y'i masakɛ taama k'i tɔntigi taama, ka tila k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko n'i ye dannifɛn ɲuman falen sɛnɛ k'a bɛ falen min na, ko o de ye sɛnɛden ɲuman ye. Wa k'olu ka tɔn in, ko ni Ala sɔnna a ma, ko danfɛn ɲuman don, ko wa k'a bɛna falen, ko bɛɛ lajɛlen bɛna na a ye. Falaye, nin ye président ye jamanakuntigiya la min taara parti politique sigi. O de la ne k'i ma n ko politique, n'aw bɛnna aw bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ, nka n'aw ma bɛn, foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. Burkina Faso minisiri min bɛ kɛlɛko kunna ani wolomasiri tabaw ka baara, n'o ye général Célestin Simporé ye, a y'a jira jumadon ko min ye wolomasiri tabaw ye, k'olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya bɛ na ye bi. Wa a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye olu ka jamana kɛmɛ kɛmɛ sirada la sa, 74 buruburu 53, o b'olu sagoya la bi, u bɛ se ka wulikajɔ kɛ a fan 14 bɛɛ lajɛlen na. U ka laɲini ye jamana bɛɛ lajɛlen ka lakana, ko o baaraw bɛ senna u bolo. Min ye général Simporé ye nin waati in na, AES jamana minnu bɛ jamana saba ninnu sa, olu ka ko sɔrɔdasi wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya bɛ ale bolo. Benin ni Nizeriya, olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Nizeriya jamanakuntigi dankan, n'o ye Kasina Simina ye, ale ye taama kɛ Benɛnkaw fɛ juma tɛmɛnen, tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn na, sɛbɛn min bɛna to sa min ye Romuald Wadani, n'ale ye Benin jamanakuntigi ye, ani o ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa sɔrɔko ta nasira fɛ, yiriwaliko ta nasira fɛ, min ye ka se ka bayɛlɛmaminɛnw ni bolo di ɲɔgɔn ma kɛ seko ni dɔnko ale ni jagoko ta nasira fɛ, ka taa se lakanako ma. U y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na. Marɔku jamana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye san o san maa miliyɔn 9, o de bɛ taa ale ka jamana lajɛ, n'o ye turisiw ye. Kɛmɛ kɛmɛ sira la sa, u y'a jira sa ko a yɛlɛla ni 6 ye. Min ye u ka kiimɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen y'o jira sa k'o kɔni bɛ dɔ fara u ka jamana musaka kan. Ukraine y'a jira sa ko ale kɔni degunnen don nin waati in na, Irisilakaw kɔni ka gosili bɛ ka caya kosɛbɛ. Olu yɛrɛ mana maramafɛn minnu bila sa, u bɛɛ lajɛlen bɛ ka degun sɔrɔ nin waati in na. Min ye Ukraine ni Irisi ye sa, ale ka olu ka kɛlɛ min filɛ senna nin ye, ko ni Ala sɔnna a ma, ko fɔnkɔɲɔgɔn sigikafɔ bɛna ɲini a ko la, min bɛna k'a siɲɛ sabanan ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ ka dugawu kɛ sa o ka se ka kɛ ka ɲɛ. Allemagne, a jirala k'a fɔ sa olu ka dugu kɔnɔna na, banbaanciwale n'u ka wale kɛbaa dɔw kɔni ye dankari Allemagnekaw fɛ sibiri tɛmɛnen. Siganamaa kelen, n'o ye jihadisi ye, bolo sera ka da ale kan wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Berlin ale yɛrɛ kɔnɔna na. U ka kunnafonidilaw y'o kuma fɔ kari, kununko kari. Min ye bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna kuranko ta nasira fɛ sa, Iran ni Oman ni olu kɔni jɛra ka ɲɔgɔn ye tuguni. U ka kumaɲɔgɔn ye tali min kan sa, détroit d'Ormuz u y'o kuma fɔ ka taa se nin waati na sa, kuran yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Fɛɛrɛ min bɛ Oman bolo, ale y'o da jira Iran na yaasa min ye détroit d'Ormuz ye, a ko bɛ se ka ban cogo min. Nka Falaye, bi taji sɔngɔ yɛlɛlen don Américains fɛ yen dɛ, a sɔngɔ yɛlɛlenba de don yen. An balima minnu bɛ baara kɛ yen, u caman y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko Ala kana ni sɔngɔ yɛlɛ in ɲɔgɔnna se an ma han, sabula k'a yɛlɛlen don kosɛbɛ. Faransikaw fɛ yen, u y'a jira sa ko bɔlɔlɔ sira kan sa, denmisɛnnin o denmisɛnnin n'e si ma san 15 sɔrɔ, e tɛna se ka yɛlɛ. Sɛbɛn in talen kɔ u ka wasabulon fɛ, ko jamana bɛɛ lajɛlen jɛra ma ko k'a lawaleya septembre kalo nata in, ko k'a don bɛrɛ la, baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min. Alizerikaw bɛ wulikajɔ la, nin y'a dɔgɔkun 3 ye sa ka tasuma ale kunbɛn. U y'a jira sa k'a fɔ ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen bi bi in na, u sera ka olu kɔni kisi. Maa 6 o de fatura ko in senfɛ. Côte d'Ivoire minisiri min bɛ sɛnɛko kunna, ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma yaasa cogo min na u bɛ se ka yɛlɛma don u ka baara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔko ta nasira fɛ, sɛnɛ ni kungow bɛ se ka don ba la cogo min na sa, min ye farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna ye. Welewelemada in kɛkun ye min ye, u ni pɛnɛ olu ni Gana kɛlen don k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na, ka o ko ta nasira fɛ, Côte d'Ivoire ka se k'a ka tɔnɔkan tɔnɔw sɔrɔ walima ka dɔ fara a kan. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw. Basket coupe du monde, o kan ka sigi Alimaɲikaw fɛ, musolakaw olu tɔgɔ la, min ye Alimaɲi faaba ye Berlin. Baara in kan ka daminɛ septembre kalo tile 4 ka taa kuncɛ a tile 13. Hukumu kɔnɔna sa, Mali fédération de basket ɲɛmaaba, n'o ye Jean Claude Sidibe, ale ye barosigi kɛ an'u ka dege karamɔgɔ, n'o ye Umaru Siriya ye, ka taa fara jalatigi kan, n'o ye Jɛnɛba Njayi ye, ka ɲɛfɔli kɛ. O kɔfɛ sa, min ye entraîneur Umaru Siriya ye sa, ale kɔni ye maa 23 ta, u nana taa basket labɛn baaraw kɛ Espagne kaw fɛ yen yanni k'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Allemagne ale jamana kan. Min ye minisiri Jean Claude sa, n'ale ye basket fédération ɲɛmaa ye, a ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali gouvernement ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ ka d'u ma. U bɛna taa ɲɔgɔn ye min kɛnɛ kan, u ka maillot wo, u ka donfiniw wo, u ka musaka wo, k'a bɛɛ lajɛlen bɔra ka d'u ma. Ko a bɛ Mali ɲɛmaaw fo o la kosɛbɛ, ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ, olu ka taa ɲɔgɔn lajɛ la, u k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ yan'u ka bɔ Bamakɔ ale kɔnɔna na. Fédération malienne de football, n'o ye balontan ta nasira ye sa, k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, Aba Mahamani, k'a y'o de sugandi ka kɛ fédération secrétaire général ye. Mali fédération bureau kura min sigira kunna, n'o ye Muazu Sise, u ye a jira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ min ye Aba Mahamani ye, ale kɔni taara ka kɛ fédération secrétaire général. K'u bɛ foli ni tanu k'a ye. Falaye, u bolo bin yɔrɔ ɲɛna nin sen nin kɔni, fo n'u ye gɛlɛya ta ka s'a ma ka démissionner. N'o tɛ kɔni, baara kɔni nin b'a ɲɛdɔn, nin b'a ɲɛdɔn, nin bɛ se k'a baara kɛ. Secrétaire général baara kɔni, nin kɔni b'a ɲɛdɔn, sabula a bɛ sɛbɛnw dɔn, a bɛ sariyaw dɔn, a bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna baara fana ɲɛdɔn kosɛbɛ. Ɔ Coupe d'Afrique min tɛmɛna Marocaw fɛ, Falaye, TAS ni ale ye farikolo ɲɛnajɛ kiirisoba min sigilen don Suissekaw fɛ yen, ale y'a jira sa ko octobre kalo tile 8, ale bɛna n'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Maroc de kan ka coupe sɔrɔ walima n'o y'a sɔrɔ Sénégal de kan ka coupe sɔrɔ. Coupe in yɛrɛ kuma cayara kosɛbɛ, nka kiiri ka coupe di Falaye, aa, maaw ko k'a ɲɔgɔnna famana ka kɛ dɛ. N'Ala sɔnna a ma, octobre kalo tile 8, n'Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ, n'a kɛra min ye, an na o ɲɛfɔ maaw ye. Dansigi bɛ kɛ kunnafoniw la yan bi sɔgɔmada in na, ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An ye dɔgɔkun kura min daminɛ, Ala k'a timiko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ana Jara, Falaye Keyita, Kasim Tarawele, a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kuran tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni i ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence don.